2015 ka se 2025 ma o ye santan santan kunnafoni min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o santan waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril kalo tile 8 ka s'a tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril kalo tile 8 ka s'a tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodalasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani silamu na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san ta baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana waasa san tan wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. So oye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera
Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun Elhaj Amadou Adital aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi wulada in na an ka baabu bɛ taa n'an ye Kulukoro min ye Kulukoro gouverneur ye ale ye wele kɛ ka ɲɛsin Kulukorokaw ma yaasa sanuko ale sanubɔyɔrɔ jɛkulu minnu bɛ Kulukoro kɔnɔna na sa olu ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o fana kɛrɛfɛla la a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati na min ye funteni ale sɛbɛkɔrɔ bɔlen météo ale ye pataki bila ka na sa ka ɲɛfɔli kɛ o kɔ kan denmisɛnnin fila olu kɔni tora baji la min ye Falemɛ kɔnɔna na n'o ye Keɲebakaw fɛ ye o waleya kɛra cogo min na sa an bɛna o da aw tulo kan aw yɛrɛ bɛna ɲɛfɔli k'a la waleya min ni ale ni sanu damandingɛ foyi tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a bɛna kibaruya sɔrɔ o fana na minisiri ɲɛma ale ye minisiriw fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ yaasa samiya nata ye maa minnu sigilen don yɔrɔ la ni ji kan ka tɛmɛ olu lawulili baaraw olu fana baara kɛra ale fɛ yen ni ala sɔnna ma ni na kɛ an ka kumaw la kumabaw ye wulada in na Keba Jalo ale bi yan ani ne yɛrɛ yaasa ka se ka laseli ninnu kɛ aw ma. Keba Mali ni ISC jamanaw olu ye u ka kumaw ɲɛfɔ ka bɛn ni Mali drone min ni Algérikaw kɔni y'o dasi ko bɔ ko bi an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli ninnu Keba i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye drone ye a sanna jɛkulu minnu fɛ n'o ye jamana min fɛ ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka na yaasa ka se ka na min ye minan in ka kimɛli baaraw kɛ ka ɲininiw kɛ gouvernement ale kun y'a ɲini Algérie ka se k'a jaabi nka Keba Algérie ka jaabi an ye min ye bi o bɛ maa hakili sigi o bɛ maa da fanga la ka taa fɛ o b'a yira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw bi na u bɛ bolo min kan minɛnw b'u bolo sew bɛ u ye Keba yani Algérie ka jaabili kɛ ɲininkali minnu kɛra a la Algérie ta kɛ nɛnni ye yɔrɔ kɔni maa min tɛ se ka foyi kɛ o de kɔni o ka kɛlɛkɛminɛn ye nɛnni de ye fɛn minnu ɲininkali kɛra u fɛ yan'u k'olu jaabi u taara baga min ye Niger ni Burkina ma k'u ka lasigiden minnu b'olu fɛ k'u bɛ olu wele ko k'olu ɲininka an ko de a ye pankuru min dasi k'a bɔ k'a bin a ye na ni daluya ye k'a yira an na k'a fɔ k'a binna aw ka jamana kɔnɔ a kɛra aw ka jamana kɔnɔ o de ɲinina aw fɛ u ma se ka na n'a ye Keba Algérie an ye nin fɔ a mɛnna
nga bi gouvernement aye jodi ama ayesi jamana ye jodi ama an y'a fɔ ya nga dɛsɛ k'a fɔ Algérie tɛ anw ɲin foyi tɛ Algérie jugu de ye jugu min ni a ka wulikajɔ ni a ka muruti ni a ka dabali bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye a ka se k'a sago sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ bi ko tɛ kabini san 1990 san 1990 fo kana se bi ma Algérie tɛ dɔwɛrɛ la ka Mali k'a dafirili ɲini bamaci jɛkulu minnu tun b'ale fɛ yen n'olu yɛrɛ tun ye silamɛw ka tɔn ye n'u tun ye partiw sigi n'olu bolofaraw kun cayara fisi n'a tɔw kɛba u y'olu kɛlɛkɛcɛw de ci k'u yari anw ka jamanaw kɔnɔ wulikajɔ ni fɛɛrɛw tigɛra a la ka dɛsɛ sisan a nana kɛ kɛnɛkan jaraki ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ bamaci wale ni ɲugawale kɔbaw u kɔkɔrɔma donba yɔrɔ tɛ yen ni Algérie tɛ hali kɔsa in na min ye AES jamanaw ye u ye bamaci wale kɛba dɔ dɛrɛ kɛba a ma kelen ani Algérie lasigiden de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ale Algérie kelen a ma maloya a ma saamɛ a ma yuwa ale de ye kajibina ngalon tigɛ ka da Mali la ko ale ye terroriste otage dɔ ko Espagne otage kɛba bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko waleya in ye ngalon ye o maloya fɛ u y'o cɛ la tunu hali sini maa t'a dɔn otage ko kɛra cogo min ale Algérie kelen ale de Iyad ninnu ladon o don ŋo n'an ka pankuru tun bɛna na taa olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu kɛba o de pankuru in gosikun ye kuma in filɛ nin ye nin de y'a kisɛ ye nga u tun ɲɛna ko Mali tɛ min kalama Mali bɔr'o bɛɛ kalama kibaruyaw bɛ Mali bolo bi sew bɛ Mali ye bi kiba min ye nisɔndiya ko in na kosɛbɛ i b'o dɔn wa jamana kɔnɔ yan bɛrɛbɛrɛli tɔn fɛn fɛn bɛ yen k'o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ɲɛnɛma ye a bɛɛ lajɛlen ko u bɛ gouvernement nɔfɛ nin ko in na a bɛɛ lajɛlen y'a ka dusumakasa yira wa a bɛɛ lajɛlen y'a yira fana k'a fɔ ko wolomasiri tabaw b'u dɛmɛ nin kelen in na baara ka se ka kɛ ka ɲɛ kiba Maliki Jaw n'o ye général de corps d'armée ye CNT ka baro sigi dayɛlɛla wulada in na a ye min fɔ sini an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen fasiri nka ala kumaba ye min ye ni maa min t'a fɛ ka AES ye i na AES ye ni maa min t'a fɛ ka AES mɛn i na AES mɛn ni maa min b'a bila a kunna k'a fɔ ko drone ko in ye ko wɛrɛ ye i k'a bɔ i kunna k'a yira k'a fɔ ko Algérie ye Mali jugu de ye bi jugu don sini wa a tɛ Mali ka lafiya fɛ wa min ye fitiri waleya ye a y'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ma keba Mali a ko k'a bɛ taa ni Algérie ye diɲɛ seleke naani bankun kan ne kɔni ye ne yɛrɛ keba o yɔrɔ la ne tɛ hali kala don ɲin na ka bɛn n'o ye o tɛna na taa yɔrɔ si n'i ye Union africaine ta bi Algérie bɛ maaw fɛ maa minnu ka musakaba bɛ don a la n'i taara Nations Unies na Ukraine ni an taar'o ta fɔ keba mun bɔra a la ale Ukraine kelen o ni Algérie ni Mauritanie olu de bɛ bɛnbɛn na bi ka taa anw juguya la nin ye ko in daminɛ de ye a bɛna na wolo fɛn min na don nataw la an ka mɔgɔw kɔni sigilen don an ka dugukolo kɔni ka keba maaw k'u hakili latigɛ Mali dugukolo kan maaw k'u hakili latigɛ sini n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 14 bɛɛ lajɛlen welelen don Algérie ambassade da la 14h bɛɛ maa maa se bɛ se k'i se bɛɛ welelen don denmisɛnnin jɛkulu muso jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka taa yira Algérie la a ye min kɛ a ma bɛn a wulikajɔ labɛnw bɛ sen na keba jɛkulu caman faralen don ɲɔgɔn kan halisa sa yɛrɛ ye k'a fɔ k'an bɔra Kulukoro fanakaw fana bɛ labɛn na sifinakaw caman u bɛ k'u labɛn yaasa min ye ka bɔ k'a yira k'a fɔ Algérie ni min kɛ ni a ma bɛn parti politique minnu bɛ jamana kɔnɔ yan keba tiɲɛ don kuma caman u ka kow tɛ ni mɔgɔw ta tɛ taa ɲɔgɔn fɛ an ye parti fɔlɔ minnu ka sɛbɛn ye Musa Mara b'o la Far an ka wuli b'o la Adama PAJ b'o la sifin jɛkulu min ye Musa Traoré Bili ye min ye Mokhtar Si ye ninnu bɛɛ lajɛlen keba u ye batakiw bɔ k'a yira k'a fɔ waleya min filɛ nin ye u b'a kɔn bi u b'a kɔn sini wa u ka dɛmɛ bɛ wolomasiri tabaw ye ni ne ɲinina jamanadenw fɛ keba ko mana kɛ an k'an ka jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ Asimi tɔgɔ ye Tɛmɛba Jawo tɔgɔ ye Tɛmɛba Ibeka tɛmɛna cogo min Moribo tɛmɛna cogo min na Musa tɛmɛna cogo min na ATT tɛmɛna cogo min na Jɔnkuna tɛmɛna cogo min na Bandaw tɛmɛna cogo min na don kelen Asimi ninnu fana bɛ tɛmɛ ten keba nka mun bɛ to yen Mali armée Mali tɔgɔ o de bɛ to yen o bɛ to cogoya mun na an k'an jija an k'o sinsin an k'o dilan k'o ɲɛ k'an ka faso kanu don an ka jamanadenw na ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ nin kuma in an tɛna sɛgɛn nin fɔli la parce que an y'a dɔn sisan k'a fɔ ko Mali a denw u janw bɛ u ka jamana na sɔgɔmada in na k'a daminɛ fo sisan keba an yɛrɛ ye bataki min sɔrɔ an t'a da dɔn yɛrɛ maa dama min bɛ yen n'u ye waleya in kɔn o de ka ca ni ba n'a si ye
wa ko fana u ka dɛmɛ bɛ wolomasiri tabaw yɔrɔ bi u ka dɛmɛ b'u yɔrɔ sini nin ko in caman yɛrɛ y'a ɲini Algérie fɛ a ka bɔ k'i dankɛnɛmaya kɛba nka Algérie bɔra ni mun ye jakuma da bɛɛ tɛ si ye wa se wɛrɛ de b'u ye wa u bɛ se ka mun kɛ u ye fɛn o fɛn fɔ u ka bataki kɔnɔ a si tɛ tiɲɛ ye ngalo namara ani foyi t'a kɔnɔ min mɔ a bɛ se k'i bolo da min kan u ɲininkara min na a ye pankuru bin ye sɔrɔ yɔrɔ min na aw ka jamana kɔnɔ a ye nan'a daluya ye a ye pankuru dosi aw ka jamana kɔnɔ yɔrɔ min a ye nan'a daluya ye pankuru in donna aw ka jamana fan min fɛ a ye nan'a daluya ye yan'u k'o kɛ u y'a kɛ nɛni k'a kɛ kumaw ye maaw yɛrɛ tɛ fɛnw ɲɛdɔn kuma min na kibaru la sa an b'a fɔ k'a fɔ ale Algérie kelen ale tun bɛ avril kalo tile 6 bamanciwale kɛbaw k'u kɔkɔrɔma don u ka taa yɛlɛ anw ka drapeau ka kɛba o banna ala ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri Kidali bilama a maa mun famana ma i ka taa zolen da i k'a lajɛ n'i bɛ sanfɛ bi kɛba n'i ye Kidali ye i bɛ fili a ma baara mun bɛ sen na wulikajɔ min bɛ sen na armée yɛrɛ kɛlen ka dɔ fara a ka cɛsiri kan cogo min kɛba yɛrɛ kan ka fɔ ko tare o a kɛnisi tun b'anw bolo fɔlɔ ko fo ka t'o gosi wa anw ka dugu fan bɛɛ tun tɛ batɛmɛ sira ye nka bi u k'a kɔrɔbɔ kɛ ko in kɔfɛ min bɔra la u b'a dɔn mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen ko ye terroriste a si ma jɔ a sen kan tuguni tɛnsa kɔni kɔnɔna ni Mali kɔni kɔnɔna kɔni tɛ bamanciwale kɛba fɛn fɛn b'a ni Algérie dancɛ la kɛba a kelen ka bugu fiyɛ kelen jɔlen tɛ yen bi kabini waleya in kɛra fo sisan donc n'Ala sɔnna a ma sini an na segin ka na nin kuma kelen in na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko wolomasiri tabaw k'an b'u fo u ka cɛsiri n'u ka timinanja n'u ka wulikajɔ la baara min bɛ ka kɛ bi an k'u senkɔrɔma don bɛrɛbɛrɛli tɔn ni fasodenw ni tɔnjɛkulu k'a faamuya cogo min bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri ten an k'a faamuya yaasa an ka jamana a bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min na sabula min ye Mali yɛrɛ ye a denw olu ma n'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛba foyi tɛ yen min bɛ se ka an kunbɛn foyi tɛ yen min bɛ se ka kɛ jɔrɔ n'a ye an bolo n'an bɔra yen sa an bɛ taa Kulukoro sɔgɔmada in na min ye Kulukoro gouverneur ye ale ye welewelema dabila maaw ma jɛkulu minnu bɛ yen ni sanubɔyɔrɔ bɛ olu bolo Kulukoro mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kangabagaw fɛ yen waleya minnu kɛra ka tɛmɛ ale kɔni ye welewelema da kɛ mars kalo tile 20 tɛmɛnen a tun ye dugudentɔnw wele musow ni denmisɛnw ka ladeli kɛ olu ye k'a ɲɛf'u ɲɛna jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛn minnu ta ka bɛn ni mars kalo tile 5 conseil des ministres ye o kɔnɔ kumaw ni yɛlɛma minnu nana don la k'o ɲɛfɔ olu ye ka kɛ ni maa minnu fatura kangaba mara la a ma dan o ma kɛba bi maa minnu yɛrɛ bɛ ni sanubɔyɔrɔ b'u bolo a y'olu wele k'a ɲɛf'u ɲɛna baara bɛ na kɛ cogo min na Kulukoro kɔnɔna na Kulukoro yɛrɛ b'a fɛ k'o ka kɛ cogo min jamana ɲɛmaaw ye fɛn minnu fɔ baara minnu bɛ se ka sigi sen kan a y'a ɲini sanubɔyɔrɔtigiw fɛ kɛba u nɔ ka ye ten dɔ kɛra a tɛ se ka na miliyari cɛ ka taa n'a ye dugu minnu b'o bɔ baara kɛ olu tɛ tɔnɔ foyi sɔrɔ o la an ka colonel gouverneur Lamine Kapori Sanogo sɔgɔmada in na kɛba ka micro bara la Kulukorokaw fɛ yen ani Falaye Keyita an ka jɛ k'a lamɛn. Donc k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka sigili la sigili kuntagala janyana mais a kan ka kɛ tan de quoi n bɛ min fɔ dɔrɔn société minière ɲɛna u k'a dɔn k'a fɔ adamaden ni feu maussaïe quoi. Tout ce qui est activité génératrice de revenus, formation des femmes, tout ça là, un peu de boulot d'assistance non. Qu'a fait? L'Iran, il a permis na, il veut doumina, il veut narena, il veut se faire n'inquiète ni doula mourir tout de suite. Alors, tout le monde est social, le bac fait samaya, il veut se faire mourir samaya kaou, il veut se faire mourir banango kaou. Banango klendera avec doula, doula, tu vas me se faire mine nobo. Muso, surtout muso. Muso baga sare, mais il veut se faire mourir. Golan bishi ba fo bo ne bisa kan ken nari nayi ne bisa kan ken maintenant bega ta réfléchi même ça min que tout de suite pour que on a la population demain be fait voilà allez min que bala magama bala masala anya yo comme so fait un programme qui gato ka yo clan safne glan usine safne glan yo ou de safne glan na avec l'accompagnement des jeunes là. Demandez, oui, demain, comme ça, encadré pendant 2-3 semaines. À clôture, l'année de Kabili Barada. Mais il y a aussi ni muso kemena me ba ya damala sisa e ka mini ngono ni kemena flabola la insécurité donne ma wala ne akil la de parce que ye feno duma mais ni ma feno ma dum no ko gen jakoya
Oui, aujourd'hui, à un moment, il faut que sorte que moi, on a dit que demande. Mais pour qu'on a dit qu'on a fait, il faut qu'on fasse un fait qui la fia. Donc, on m'a fait un réclamé quoi. Donc, on a soutenu le coup avec le tout à la, pour avec le tout à la, pour avec le tout à la. Pour que le peuple se calme comme ça. Encore une fois, la folie du Bella Jelima. La Bella Jelima, on a volé la main à Jelani, qui a extrêmement faux. On nous voilà pour Maroc, on a mis sur le blacana. Pour que c'est qu'à on la fia. Tout comme ça. Parce que entre avoir texte nous donne l'explication du moment. Permis me que trop dit, John Maglan, John Dabala. N'a pas eu comme n'a pas permis de calamani problème de villa. Sinon, tu m'as dit que les mecs qui n'ont pas calama. Donc, le problème de villa, mais quoi, tu m'as calama. Donc, allez, bika, faut main bengo, ben, encore ben. Donc, en mode de au bela de fait. Population à nous pas ben. C'est ni ma ben, faut type blanc quoi. La population me négative fini. Donc, dans mes bella, pour vous dire que vraiment, la folie de bella de voilà, ni film il a comme on a fait, albiga folie dans ma société où a réfléchi pour qu'on se rende dans un cadre, voilà, on se rende comme une réflexion à quai, on se rend rapidement, peut-être dans 2 semaines, voir concrètement qu'est-ce que vous pouvez faire pour ces femmes-là, pour ces jeunes, on se rend et puis voilà. Je pense que c'est très important. Voilà, pour qu'on ait un bon dossier, nous on parce que ça coûte match à la quoi, match à la. Donc, on va la dire. Monsieur le gouverneur a kuma cara sanu kuma cara kosɛbɛ faleyakaw fɛ a kun yirala sa k'a fɔ ko sanu ko kɛra denmisɛnnin fitinin 2 sata ye nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ keba an ye kuma di faleyakaw ma waleya min kɛra u k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na. Di jumadon kuma bɛ ka caya kuma caman bɛ ka fɔ bon ne yɛrɛ ye wulilika ye ni wuli n'a bɛ falen commune kɔnɔ denmisɛnnin 2 ka fatuli nana mun fɛ a kɛra jumadon u bɔra école la o tuma masa ninnu bɛ masa parce que o tɛ famille kelen mɔgɔyaw quoi dɔ ye Sidibelanga ye dɔ ye Kamaralanga ye denmisɛnninw de don mais bɛɛ bɛ école la ɲɔgɔn fɛ bon u nana ka bɔ école la dɔrɔn u ye saki bila ka tɛmɛ ka taa ba kɔnɔ mɔgɔw bɛ juma la o tuma fakɛtɔ kelen dɔ in Madi Kamara o facɛ o bɛ jura la Usmani Sidibe kɔni o ye kɔrɔbalen ye facɛ ye o tun bɛ juma la olu o de y'u masalangaw ye denmisɛnnin ninnu nana dɔrɔn ka tɛmɛ ka taa ba kɔnɔ mɔgɔ si tɛ ba kɔnɔ u 2 u bɛ t'u ko bon juma jigilen masalanga ninnu y'u ɲini u m'u ye u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ u tɛ u ye quoi. Effectivement, denmisɛnninw dɔw tagara bɔ ba kɔnɔ wasa la u y'u sɔrɔ u ka finiw dalen bɛ yen ani u ka samaraw bon u y'u ɲɛ jɔ kɛrɛfɛla ninnu fɛnw na u ɲɛ b'u dalen na quoi o y'a sɔrɔ filamuso dɔ yɛrɛ bɛ minɛnɔgɔ ko la ba kɔnɔ ye bon ko kɔni kɛra tan de o y'a sɔrɔ u bɛɛ fatura. Uru kɔni y'a kɛ cogo ye ne bɔra min kalama la sinon u bɛ ka foyi fa la o si tɛ u tora baji de la u taara koli de la ba kɔnɔ u tora baji la. Kɔrɔbalen kɔni si bɛ san 8 na parce que n tagara u masaw ɲininka kɔrɔbalen si bɛ san 8 na dɔgɔmanin o si bɛ san 7. Ayiwa kiba fɛn caman kun fɔra ninnu 2 ka fatuliko la caman tugu ko damanda don faleya ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ damanda tɛ min ye denmisɛnnin 2 in ye u bɔra kalanyɔrɔ de la ka taa u ko ba la u tora ji la u su yera wa min ye u somɔgɔw ye fana olu ye u ye damanda tɛ
u ma damama firu ka i n'a fɔ maa caman bɛ k'a lakali cogo min na k'a sɔrɔ u ma a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'o bilalen don sa yaasa ka se ka kow kunbɛn n'o ye ko gɛlɛmanw ye olu ka lajɛ o kɛra premier ministre fɛ bi n'o ye primature la ye dans les divisions Ablaye Mayiga baara in tun bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan maa minnu bɛ n'olu bɛ kɔtiti ni batintiw n'u sigilen don babolow kan olu ka lawulili Bamakɔ kɔnɔna na waliya min sigira sen kan sa yaasa ka se ka o baaraw kɛ ka samiya nata kunbɛn o ɲɛfɔli o tun bɛ premier ministre fɛ yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sa ale nagakɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ ka baara kɛ o y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na kunnafonidiw bɛ sen na yaasa maaw bɛ se ka wuli cogo min na ka bɔ yɔrɔw la yɔrɔ minnu na ni jitɛmɛsiraw don maa minnu fana bɛ yen n'olu kɛlen don ka taa sow jɔ kɔdaw ni badaw ni kɔtintiw ni batintiw kan olu fana bɛ se ka wuli cogo min na o kunnafonidiw baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen sa ko degun kɔni kun y'o sɔrɔ min ye dugutigilakaw ni kabilatigilakaw ye u taara se olu fana ma misabugukaw ka collecteur ba in u y'a yira sa k'a fɔ ko yen kɔni so minnu jɔlen don olu so caman kɔni tiɲɛnen don a ɲinina sa fɛɛrɛ ka sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ se cogo min na ka o collecteur in ale fana baaraw lateliya u y'a yira sa k'u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni bila sen kan yaasa samiya min nana bila kaw fɛ salon o ɲɔgɔnna o ji mun sigira sa ale ni woyowoyankɔ taw ka taa se kasaro pɔ ma o bɛ se ka dilan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa nɛgɛsira baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min u da donn'o la jɛrɛ in ye a yira fana k'a fɔ bi min ye dingɛw bɔli ye Bamakɔ kɔnɔna na ni marabolo caman na k'o baaraw fana kan ka sigi sen kan yaasa yanni samiya ka don o k'a sɔrɔ dingɛw bɛɛ lajɛlen bɔra premier ministre ko sa ko halisa yɔrɔ minnu bɛ yen ni nɔgɔbaw b'u la yɔrɔba minnu bɛ yen ni degun bɛ olu la sa u k'olu fana bɛɛ lajɛlen larawulili baaraw kɛ yaasa baara minnu bɛ yen n'olu kalifalen don la yanni samiya cɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kelen kan kuma tɛ kalanko ta nasira fɛ fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa kalanko ɲinansan kalan a tɔ kɔni ka se ka ba hɛrɛ ni baden kɔnɔna na premier ministre ko sa k'a b'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan sa bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i ka fɔtaw la waleya minnu kan ka kɛ ka kɔn samiya nali ɲɛ a ko san kɔni jamanakuntigi ale ye bɔlɔn bila ka taa u ka kan na dɛ u k'u jija yaasa maa minnu sigilen don yɔrɔ ninnu na u ka wuli ka bɔ yen yanni samiya cɛ n'o tɛ min ye samiya nata in ye yɔrɔ tɛna na to yen jitɛmɛsira la ko u bɛna o to sen na an ka jamana kɔnɔna na premier ministre ale ye drapeau layɛlɛ kɛ bi i n'a fɔ laadala sa kalo ntɛnɛn fɔlɔ olu kɔni bɛ drapeau layɛlɛ kɛ bi ta o kɛra primature ale kɔnɔna na ministre so min bɛ primature yɛrɛ la n'o ye premier ministre yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye sa ka taa se ministre de l'administration territoriale mɔgɔw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana primature la sa yaasa drapeau layɛlɛ in a bɛ kɛ cogo min na laadala min ye primature ale esplanade la baara ninnu kɛra ye donbolo kɛra ekɔlidenw ye burakaw olu fɛ yen min ye donbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ekɔliden 329 bura n'o bɛ Ansongo commune kɔnɔna na sa donbolo kɛra olu ye sibiri tɛmɛnen ni ekɔliden ninnu kɔni bigi ni kayew ni minɛnw kɔni dira u ma min ye musaka yɛrɛ sa a bɛ taa se fo sefa wari 750 ani 50 a bɛ taa se o ma u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni taara sa ka kɛ minɛn ye ekɔliden minɛnw yaasa denmisɛnninw naka ninnu bɛ se k'o kɛ cogo min na jɛkulu minnu bɛ n'o ye sifinnakaw tɔgɔla burakaw fɛ yen olu kɔni ye 100 ni 250 in kɔni fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka nin baara in ale kɛ bura kɔnɔna na u y'a yira sa ko a kɔni fanba dira denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ defu kɔnɔ n'u kan ka defu kɛ ɲina maire ale ye foli ta ka ɲɛsin maaw ma waleya in na ɲɔgɔndan min bɛ kɛ yaasa ka se ka faso ka taa ale ka baara la maa 57 n'olu bɔlen don bi jɔyɔrɔ nɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko k'a kɛra maa 50 Ama kɔnɔntɔn bi kɔnɔntɔn ye olu kɔni musolakaw olu bɛ a la kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔndan kɔni daminɛna kabini sibiri tɛmɛnen jɔyɔrɔ mun kan ka ɲini sa Mali faso ale baarakɛda jɛkuludaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kan ka di sɛnɛko ta nasira fɛ sa o ye 770 ani 73 ye min ye taabolo 110 ani 24 o de bɛ a kɔnɔna na kayikaw fɛ yen fana min ye ɲɔgɔndan in ye ale daminɛna ye avril kalo tile 4 min ye ɲɔgɔndan in ye sa ale ni concours ye sa yaasa maa minnu bɛ se ka don fonction publique ale guakɔrɔla la maa 1900 ani 13 o de ye cɛbɔ ye kayikaw fɛ yen lycée min bɛ yen n'o bɛ dugukolo konare la sa nin kalo in tile 5 baaraw kɔni daminɛna ye i n'a fɔ AMAP mɔgɔw olu ye a ye cogo min na APDP ale bɛ labɛnna
a ka san 10 ɲɛnajɛ sigili sen kan an ka jamana kɔnɔ okumu kɔnɔna sa APDP ale ka kan ka baara kɛ n'o ye baro sigi belebeleba ye a bɛ fɔ min ma sa ko paneli kan ka kɛ sa jamana minnu fɛ sa n'o olu kɔni fana bɛ APDP ka baara ɲɔgɔnna kɛ n'o ye ka mɔgɔw tɔgɔla bugunatigɛ sɛbɛnw la kɔlɔsi olu bɛna ka bɔ Beninkaw fɛ yen Burkina Faso Ghana Mali Niger Senegal Somali ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna mun fɔ sa bɔlɔlɔ siniɲɛsigi bɛna kɛ mun ye kuma dakun fɔlɔ bɛna tali ko la farafinna yɛrɛ ni maaw tɔgɔla sɛbɛnw olu la kɔlɔsili o bɛna kɛ cogo di a n'a sini bɛna kɛ mun ye Amadu Ture ni ale y'an ka minisiri kɔrɔ ye ka kunnafoni minisiri kɔrɔ don ale kɔni de bɛna kɛ baro in a ɲɛfɔbaa ye ani ka a kuma latigɛ kɛ ka kuma di tɛmɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni maa min b'a fɛ i ka ye baro kɛnɛ in ka sa kɛba i b'i tɔgɔ sɛbɛn nin koyi i bɛ t'i tɔgɔ sɛbɛn APDP ale ka page kan yaasa place minnu bɛ yen i ka se ka o sɔrɔ sabula san 10 in a ɲɛnajɛw a tɔw bɛɛ lajɛlen bolomafaraw fana bɛna sigi sen kan an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen sa an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ la an b'a yira la sa k'a fɔ ko coupe min kɔni tun bɛ yen n'o ye Grand Prix ORTM ye ale kɔni dasili kɛnɛ kan sa Kɛba Jalo tun bɛ yen min ye nɛgɛsobolilaw ye eko olu u y'a kɛ cogo di an ka ina Dawuda tɛ Dawuda Jire ka bɔ Ɲena ale ye fɔlɔ sɔrɔ filanan kɛra Burkina ye sabanan kɛra Mali ye naaninan kɛra Mali ye duurunan kɛra Mali ye muso 2 tun bɛ kurusi na maa 126 olu de nana jɔnjɔn in kɛnɛ kan e tun bɛ yen kunu ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o yira maaw la k'a fɔ ko ni ye ORTM yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka don compétition cyclisme na a bɔra sira jumɛn fɛ ani fédération d'ici vraiment une compétition sigi sen na je pense que aw yɛrɛ ɲɛ b'a la anw nisɔndiyalen don parce que vraiment autorité y'an dɛmɛ nin baara in kɔnɔna la premier ministre bɛ yan président de la transition tɔgɔ la ministre bɛ yan autorités bɛ yan donc vraiment c'est pour vous dire que tout l'intérêt que nous avons par rapport à cet événement vous avez vu bolikɛlaw nana ka bɔ yɔrɔ bɛɛ AES kɔnɔna la ka bɔ Burkina ka bɔ Niger mais Mali fana bolikɛla caman de bɛ yan bon donc anw nisɔndiyalen don dɔrɔn kama k'a fɔ ko bon nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ o ye diyagoya ye mais vraiment gɛlɛyaw kɔfɛ an b'a fɔ an nisɔndiyalen don parce que anw bolo nin fana ye Mali kunnabolo fɛn dɔ ye bari an bɛ confédération kɔnɔ bi président Assimi Goïta o de ye confédération président ye donc o yɛrɛ dɔrɔn kama an kan ka an fasa don k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa a ka kɛ Mali min kunnabolo ye. Sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ORTM ka Grand Prix kan Grand Prix AES donc AES jamanaw Niger Burkina Mali olu de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na boulevard de l'Indépendance kan pour que ka 130 km kɛ a 130 km la a y'a ye déjà u ye 35 km boli donc u bɛna 10 km 30 km boli yan sisan ka tila ka segin ka taa 35 km tour wɛrɛ kɛ alhamdulilayi an bɛ fɛ k'a fɔ ko a daminɛ cogo ɲɛna faamaw bɔra kosɛbɛ premier ministre ni a ka mɔgɔw membre du gouvernement mɔgɔ 3-4 ɲɔgɔn bɛ yan nɔ donc mun nalen bɛ ka na course ni assister Niger ambassadeur bɛ yan Burkina ambassadeur bɛ yan nɔ donc ka fara jamana ɲɛmɔgɔ caman kan je pense que an bɛ Ala fo ka Ala barikada an ka nɛgɛsobolilaw k'u mago bɛ nin de la ni Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kun cɛ hɛrɛ la. Jaba b'an na an ka laɲini sabatira parce que nɛgɛsoboli ye fɛn mun don mɔgɔ bɛ n'a lajɛ wari tɛ sara la donc ale kɔni bɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan jama fara ɲɔgɔn kan cadre kɔnɔ an ye an balimaw bɛɛ lajɛlen wele parce que bi Mali dɔrɔn tɛ an bɛ ka AES de jama bɛɛ wele n'o ye Burkina ye n'o ye Niger ye u nana kosɛbɛ quoi coureur caman bɛ yan u bɛ ka boli bɛɛ ɲɛ b'a la tulonkɛ tɛ bi boli la parce que wari min fɔlen don k'a bɛ di mun bɛna gagner ma annonce minnu kɛlen don ani tulonkɛ tɛ bɛn donc o de y'a to tulonkɛ ma kɛ compétition na a kɛra fo k'a fɔ k'a kɛra donc an bɛ ORTM fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a di a directeur ma ni directeur bɔra a ye commission min sigi n'o o présidé ni adjoint monsieur Jakite an b'a fana fo parce que vraiment a y'a jira k'a fɔ ko ni ORTM donna ko min na échec t'a la ne yɛrɛ sɔnn'o ma parce que an giri min kɛ nin baara la an famana hali tour du monde la a ka gɛlɛn an ka kɛ donc o b'a jira k'a fɔ tulonkɛ tɛ bozo la donc n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ la su ni tile a mana kɛ secteur fɛn fɛn notamment mun ye farikolo ɲɛnajɛla mɔgɔw ye donc foli tɛmɛnen ka bɔ yen premier ministre bɛ kɛnɛ kan bonya ma tɛmɛ o kan jamana ɲɛmɔgɔba gouvernement ɲɛmɔgɔba n'o sera ka a ka baara bɛɛ to yen sɔgɔmada in na ka na an ka nɛgɛsobolilaw bilasira vraiment an b'a fo k'a jira k'a fɔ ko a hakili b'an na a ka ministre fɛn fɛn kɛnɛ sɔrɔ bi an bɛ segin k'a fo ala kɛ ministre des sports a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a bɛ voyage la kɛnɛ ma mais a représenté len don a ka Segal fɛ donc an b'a fo
ka fana wale ɲuman dɔn an bɛ organisateur bɛɛ lajɛlen fo club minnu bɔra Burkina minnu bɔra Niger minnu bɔra Mali la ka se fɔ nɛgɛsobola 126 ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka organisation mɔgɔw n'o ye ligue ye club an b'u bɛɛ lajɛlen fo donc vraiment bi kɔni nisɔndiya de bɛ yen nisɔndiya foli ka yira premier la ka fɔ nin ko daminɛ nin tɛ kɛ ko laban ye déjà mobilisation kɛlen don Martin bɛ ka image min capter comme aw yɛrɛ y'a spécialiste ye a bɛna se ka taa a ɲɛfɔ ka ɲɛ ka yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min don a kan ka continuer san o san Martin kan ka a ta ba la parce que nɛgɛsobolo ye fɛn bi bi in na mɔgɔ b'a la Mali région bɛɛ la donc ni an ma ɲɛ ko mɔgɔw diɲɛ ko de don an ka dɛmɛ o sira fana kan dɛmɛ belebeleba o ye communication ye et nin waati y'a to mɔgɔ caman bɛ yen u bɔra fɛn caman kalama nɛgɛsobolo la o sɔrɔla mun fɛ Martin ka expertise an'u ka accompagnement donc vraiment an b'aw fo ka segin k'aw fo tuguni. Siri ni ala sɔnna ma premier ministre fana ye laɲini kɛ ko kupu in bɛ se cogo min na ka taa jamana tɔw la n'an bɔra yen sa waati ko ta nasira la k'a daminɛ nin kalo in tile 7 la ka taa sa tile 13 ma sa min ye waati kɔni ye ko tile ale ni funteni barika bɛna bonya kosɛbɛ min ye funteni ni tile ko ta nasira fɛ sa dugura mun na sa n'a bɛna jigin kosɛbɛ 19 ka taa se 28 ma o ye Kidal marabolo ye yɔrɔ minnu kɔnɔna sa ni a kɔni bɛna kɛ funteni ba la hawta ba ye sa o kɔni bɛna yɛlɛ kosɛbɛ k'a daminɛ 37 sa ka taa se 47 ma o bɛna kɛ marabolo mun na o ye Kayi ye Gao Nara ani Menaka yɔrɔ minnu na sa min ye sanjiko kɔni ye n'o bɛ sɔn ka kɛ a ko la kosɛbɛ o ye Bamako kɔnɔna ye Buguni Sikaso Joila Kita ani Kulukoro nka ɲinini no maaw fɛ sa halisa fɛɛrɛ minnu fɔra sa maaw k'olu kɛ n'o ye ka ji di denmisɛnninlakaw ma ani maakɔrɔbaw min ye ka maaw kun don suma kɔrɔla la waati min na fana ni baaraw kolo ni tile fanga ka bon baara kolo girinw k'olu kɛli nɔgɔya ko ɲinini no bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ se cogo min na ka se ka olu matarafa an y'a fɔ aw ɲɛna n ko min ye Amadu Bagayogo ye ale kɔni ala ye ale ka kalifa minɛ a la kabini nin kalo in tile 5 janajaw olu kɛra kunungo premier ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ni diinɛ ni bato ministre olu tun b'a kɛnɛ kan nka Amadu bɛɛ da bɛnna min kan o ye k'a fɔ Tijaniya o maa don o hukumu kɔnɔna na sa a tun ye dugawuba kɛ a ka kalandenw ye yani a n'u ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye dugawu in an ka jɛ ka o lamɛn Amadu Bagayogo k'a to a ka so a ka Zavia kɔnɔna na a ye dugawu min kɛ a ka fɔlikɛlaw ni a limanaw bɛɛ lajɛlen ye. والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم دائرة الوجود والجلال والجمال والنصر والسلام والإدانة عن الكمال والصالح والسيد المغنون صلاة كاملة سلاما تاما على أهل المتوكل في نور جميع وعلى آله وصحبه وأزواجه والذرية والبيت والتراث والتابعين يرى الماء في الجنة أنهار وهود ونوار وكسور